An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi su in na ye an ka kunnafoni telimanw ale su ye an b'a daminɛ ni kalanko ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko dɛfu falaye ale min sigira sen kan k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ la ka taa bila tile 3 la bi jumadonya in na juin kalo tile 19 jaabi bɔra denmisɛnnin 333 ka taa se kalandenw ma kalanyɔrɔ caman na falaye maa minnu bɛ sa n'olu sera ka ye ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan sa yirala k'a fɔ ko kɛra maa 2 ani 660 ani 609 ye n'i y'a jateminɛ sa 100 sarada la ɲinan ta in maa 100 sarada la 60 ani 5 buruburu 40 o de sera ka se sɔrɔ ɲɔgɔndan in na sango ta kun ye 100 sarada la 53 buruburu 2 ye o b'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan kɔni 12 o de farala kan denmisɛnnin minnu tun bɛ dɛfu ɲɔgɔndan na ɲinan ta in kɔnɔna na an b'a fɔ sango u bɛɛ lajɛlen ma k'u félicitations minnu sera ka se sɔrɔ minnu fana ma se ka se sɔrɔ ɲinan k'u cɛsiri u ka baara kɛ san wɛrɛ ni Ala sɔnna ma min ye a ko ye a bɛ ɲɛ u bolo falaye an ye kuma min fɔ sɔgɔmada in na Mali météo maaw y'an wele ko an ka farankan kɛ falaye sabula ko an ɲinɛna min kɔ k'o ye panneau solaire ye bi maaw ka panneau minnu sigilen n'u ka so sanfɛ k'u k'u hakili to u la u k'a sigi k'a dilan k'a ɲɛ ka simanw kɛ k'a sɔsɔ ko n'o tɛ ko fiɲɛ caman ta ka ban dɛ wa telefɔni k'an k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la ni san finna an ka telefɔni yɛrɛ k'an kana si n'a ye yɛrɛ san bɛ yen san tɛ i kana telefɔni bila i kunkɔrɔ ka si n'a ye o ye bana ye fɔlɔ wa min ye nin samiya waati in na mode avion ko t'a la dɛ i b'a faga k'a bɔ i kɔrɔ anw minnu fana filɛ nin na anw bɛ baarakɛyɔrɔ la falaye n'an bɛ taa k'an ka ordinateurs bɛɛ débrancher an ka frigow débrancher an ka telew débrancher sabula min ye san megeru min bɛ yen ni a kan ka jigin yɔrɔw la maa t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min o k'a sɔrɔ minɛn caman bɔlen don courant na n'i bɛ taa so ampoule minnu bɛ yen k'olu fa i ka frigow bɔ i k'i ka télé bɔ i ka ordinateur i k'a bɔ courant na pewu fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ don courant na i k'a bɛɛ lajɛlen bɔ yanni i sigi waati cɛ ka na gɛlɛya kɔni ye min ye bi ko fiɲɛ ye panneau ninnu caman ta dɛ falaye ja u don cogo ma ye dugukolo la o la sa panneau yɛrɛ e ko a ko dilan ni baaraw segi tɛna k'a caman ka don nataw la sabula minnu y'u ta dilan n'olu ma sigi ka ɲɛ fo jagoya la sa olu ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka sigi ka ɲɛ kɛ yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min n'an bɔra yen an bɛ taa Niger bingali min taara ka ɲɛsin olu ka pankurutigi kɛnɛ ma kunun ko n'o tun ye alamisa ye juin kalo tile 18 san 2026 pankurutigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen u ka jamanakuntigi kɔrɔ la n'o ye Amani Jori ye kɔlɔsilikɛlaw ni maa minnu bɛ jateminɛli kɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko bingali ko maa 2 tɛ koyi Niger ni France bɛ ɲɔgɔn na uranium ko min na ko halisa o kɛlɛ tɔ de don wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin Niger ma kisɛcikaw kɔni o bɔra Niger wolomasiri tabaw u n'u dɛmɛbaga jɛkulu AES taw u wulila k'u jɔ u sen kan kalaki min ye maa minnu bɛ sa n'olu ye nin waleya in kɛ a yirala k'a fɔ sa ko dogona yɛrɛ ta kuma in na koyi sabula Faransi ale bolonɔ yera baara la kibaruya dicogo Bamajɔ ni wale kɛbaa ninnu ma yaasa ka se ka Niger dafiri ka Niger bɔ ka bi ka Niger ko ban pewu maa minnu bɛ fanga la k'olu bɔ yen ka na ni maa wɛrɛw ye ko laɲini ye bɛ tali kɛ o la Niger kɔlɔsilikɛbaaw ni sɛgɛsɛgɛlikɛbaaw ni sɔgɔsɔgɔlikɛlaw ani minnu bɛ jateminɛ olu y'a yira sa k'a fɔ bingali min kɔni kɛra ko foyi tɛ ka ɲini Niger ye Faransi kumaniya uranium min na n'o b'u ka pankurutigi kɛnɛ fan dɔ la o de ɲinini don nka Bamajɔ ni walekɛbaa minnu nana Nzen u fana y'u taabolo falen falaye n'o y'a sɔrɔ waati kɔrɔlenw na an b'a dɔn k'a fɔ u bɛna na sawura minnu na u y'o bila koyi maaw bɛ don dongota mobili minnu kɔnɔ maaw bɛ moto minnu ta maaw bɛ taxi minnu ta u y'o de ta Nzen ka motow bila pewu k'u kun ɲɛsin yɛrɛ pankurutigi kɛnɛ donda yɛrɛ ma koyi ko f'u ka jagoya ka don o de fɛ a dɔw bɛ k'olu bɔra dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ k'u kunda kɛnɛ in kan min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye Niger Mali Burkina ko nin waati in kɔni na sa olu ye yɛlɛma hɔrɔnya sugandili min kɛ ka taa sira yira k'a fɔ k'u bɛ se ka wuli ka jɔ u kolo la ka baaraw sigi sen kan ko kɔlɔlɔntan tɛ waleya bɛ ka kɛ waati min na fana a kun kɛ kun ye ka Niger ni Benin k'olu kunkari ɲɔgɔn na ko kura sabula n'i y'a ye k'a fɔ nin waati in na min ye Benin jamanakuntigi kura ye ale b'a fɛ pewu mankanw olu ka ban u ni Niger cɛ pewu
dugudenw ka segin ɲɔgɔn ma dancɛ o bɛ se ka dayɛlɛ cogo min maa mafalenw y'o baara min daminɛ ni si ma diya Faransi ye o la sa min ye wulikajɔ min taara ka ɲɛsin Niger ma a yirala k'a fɔ sa ko maa caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ cɛncɛnfuga jamanaw n'o ye AES ye k'u ni Faransi ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ k'a kɔlɔlɔ dɔ filɛ nin ye bi na min ye cɛsiri ni wulikajɔ k'o de kan ka se ka kɛ waliya in k'a kɛra sɔgɔmada joona fɛ waati min Falaye kunnafoni di gafe fɔlɔ minnu y'a fɔ o ye Faransi ka kunnafoni di gafew ye Le Monde, Figaro a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ye tile kuuru kaara bɛɛ lajɛlen k'a taa ni ka segin fo ka taa ban tile kɔnɔna fana olu kɛlen de tilala tuguni k'a fɔ ko sini mun ko ale bolo bɛ ko in kɔfɛ min ye Jeune Afrique yɛrɛ ye ale y'a fɔ fili la k'a bɔ bɔla la fo ka maaw ta k'a fɔ ko olu ye dugudenw ye Niger ko n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu ye kibaruyaw d'u ma k'a sɔrɔ min ye Jeune Afrique ye ale kɔnnen don bi Niger jamana kɔnɔna na alamisa don Nigerkaw kɔni y'a ye sa k'a fɔ soli ka wuli maa minnu tun bɛ pankurutigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la kisɛ ma kɛ u negela ye Falaye mugu de nana ci balaw maaw ma taa fan dɔw yɛrɛ la koyi dɔw ye ne ladege o foli jukɔrɔ kɛ ɔnzɔn kase nka Falaye an bɛ min fɔ cɛncɛnfuga jamanaw ye u k'u hakili to u yɛrɛ la janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi maaw bɛna yan o ye tiɲɛ ye u bɛ fɛ n'u ka bɛn o ye tiɲɛ ye u bɛna waati minnu na u bɛna hakɛ minnu kɔnɔna na o k'a sɔrɔ an jan b'an ka yɔrɔw la anw kɛlen don sayi ko nɔnɔkɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ n'i ɲinɛna kɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ yelen ka ban pewu wa min ye wolomasiri tabaw ka finiko in ye Falaye jateminɛ ka k'o la sabula nin bingali in fana senfɛ tuguni Niger wolomasiri tabaw bɛ fini min don u y'o ɲɔgɔnna de don i n'a fɔ Mali ta kɛra cogo min o la sa fɛɛrɛ ka ɲini o la min ye dugudenw fana k'u hakili t'u yɛrɛ la a fɔra maaw ka bɔ ni sɛbɛn ye u ka sɛbɛnko jateminɛ sabula Niger ye cɛli min kɛ Falaye maa dɔw yira la k'a sɔrɔ u sen tɛ ko la dɛ nka sɛbɛn t'u bolo donc n'i ka sɛbɛn b'i bolo lala a b'i ka sɛgɛsɛgɛli nɔgɔya i ka baara bɛ se ka kɛ i bɛ se ka bɔ o la hali an yɛrɛ fɛ yan an ye nin fɔ ka dɛsɛ maaw ka min ye ko bila u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa n'u bɛ bɔ u ka sɛbɛnw bila u kun u bɛ se ka lafiya cogo min na Falaye Snim ale min ko ko a ye nin waleya in kɛ a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen dagalen don Alizerikaw fɛ yen Alizeri dun bilama n'a cini ka na Niger kunu taa ni ka segin la k'u ka bɛn u ka jɛ ka sigi maa tɛ nin ko in faamu dɛ an ka s'an yɛrɛ la an k'an cɛsiri an k'an jija an k'an janto an yɛrɛ la nka wolomasiri tabaw ka fo sabula u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o y'a sɔrɔ ko in a ma se ka sen sɔrɔ kuma tɛ a kɛra sɔgɔmada joona min fɛ Falaye maa 17 o de tora ko in senfɛ han Niger yɛrɛ kibaruyadilaw ye min fɔ ani Niger faso jamana yɛrɛ min fɔ maa 17 de tora a la Bamajɔwale kani ni ɲugawale kɛbaw caman ba fana su tora la sara se fo 20 ani kɔ ma nka min ye dugu kɔnɔna maa caman minɛna siganamaw caman bɛ bolola nin waati in na Nigerkaw olu fɛ yen n'an bɔra Niger an bɛ segin ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan Mali kɔnɔ min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu ye wulikajɔba kun kɛ sa Bamako ani Jijeni ni ɲɔgɔn cɛ maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Falaye o taali de senfɛ sa a yera k'a fɔ sa Bamajɔwale ɲugawale kɛbaa dɔw olu nana firi min ye mɔbili jurujan ninnu dɔw kan maa minnu tun bɛ n'o ye sɔrɔdasiw ye sa olu y'a ye k'a fɔ mugukan bɔra olu ka mɔbili kɔrɔtɛ kɔnwa la u ye cɛdenw bɔ joona ka taa ninnu magɛn joona Bamajɔwale ɲugawale kɛbaa minnu tun bɛ sa k'u bɛ duuru de fiɲɛna Falaye ja y'a sɔrɔ hélico fana nana min ye mɔgɔ ninnu u gosira ka minɛn minnu minɛ o la sa Jema ale ni Jijeni ni ɲɔgɔn cɛ o minɛnw olu de filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o sera ka sɔrɔ an ka sɔrɔdasiw n'u dɛmɛbaajɛkulu n'o ye Irisilakaw ye DIRPA kɔnɔna Falaye baara falen kɛra min ye colonel major Sulemani Danbele ye i b'a dɔn k'a fɔ conseil de ministre jan tɛmɛnen na a fɔra ko ale ka jɔyɔrɔ di colonel major Bukar Mayiga ma o yaasa o ka se ka tali kɛ sa min ye baaraw latɛmɛli ye o kɛra bi DIRPA kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko DIRPA maaw u ye solo dɛmɛ cogo min na ka baara kɛ u k'u cɛsiri o la ko ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo sa o ye général de brigade Brema Jabate ye ale min yɛrɛ ye service armée ka service olu ka inspecteur général ye ale ye nin waati in na ale de kɔni ye ko in bɛɛ lajɛlen jalatigɛ Masa Solo a y'a ka kimɛli baaraw kɛ ka foli ta ninnu ta ka ɲɛsin min ye maa minnu y'a dɛmɛ nin baara in na k'a ɲini u fɛ u y'ale dɛmɛ cogo min na min ye Mayiga kɛ ye k'u jija u k'ale fana dɛmɛ o cogoya kelen na baara a bɛ se ka to sen na cogo min na min ye ko in ye sa kun cɛla ni jɔnjɔndenw ni sɛbɛnw ye n'o ye bonyamasegin sɛbɛnw ye u y'olu bɛɛ lajɛlen di an ka sɔrɔ k'an bolo bila an da e kun bɛ yen de e kun bɛ yen Falaye ko Mali jamana
maa 12 a y'olu bugunatigɛ sɛbɛn bɔ ko k'a yira sa k'olu ka sɔrɔ ko ka dansigi kɛ a la fala ye ni so bɛ u bolo yan ni foro bɛ u bolo ni jagokɛyɔrɔ bɛ u bolo u bɛ musaka mun ci ka bɔ kɔkan ka na an ka jamana kɔnɔ yan ko k'a gɔndɛrɛ ni waati in na fo kalo 6 ɲɔgɔnko a bɛ se ka lakurakuraya min ye sɛbɛn ye sa fa sirila Aluseni Sanu fɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na maa minnu tɔgɔ b'a la sa o ye Maliki Konate ale ye kunnafonidila ye Kadija Fofana o ye gwadomuso ye Seku Tunkara o ye karamɔgɔ ye min ye Ismaila Sako ale ye ingénieur architecte ye Bubakar Sumano n'u b'a wele ko Buba Fane ale ye sɔrɔ Yakuba Ba ye ale ni jatedenw kɛba Sheikh Mohamed Sherif Kone o ye magistrat de classe exceptionnelle ye Yusuf n'u b'a wele ko Delforo Dumbuya ale ye kalanden ye min ye Almuzeinu ak Mohamed ale ye baarakɛyɔrɔ ɲɛmaa ye Bubakar Sidi Ulu Taleb Sidi Ali ale ye fonctionnaire ye min ye Abala Ag Amzata ale ye sariya dɔnbaga ye Mohamed Elma Ulu Ramadan ale fana ye sariya dɔnbaga ye Amada Agbibi ale ye jagokɛla ye ni maa 12 fala ye kalo 6 nata in na gouvernement ko sa k'u ka sɔrɔ fɛn bɛ jamana kɔnɔ yan olu bɛɛ lajɛlen danna sigi olu la sa sabula yirala k'a fɔ k'u sen yera Bamajɔ ni wale ka bɔ kɔkɔrɔma donni na usine mu ale ni FLA maaw k'u bɛ olu dɛmɛ u ka baaraw la k'u ka majaw k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛ sɔn nɔgɔya k'u ye fana bɔlɔlɔ siraw fɛ ka se ka kibaruyaw di cogo min na ni maa ninnu olu tɔgɔ la min ye faransiskaw ka pankuru ye n'o ye Air France ye nin kalo in a kun y'a yira sa k'a fɔ ko juin kalo tile 30 k'a b'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ Mali jamana kɔnɔ k'a ka daw tugu a bɛ feereli kɛ yɔrɔ yɔrɔ la Mali kɔnɔ fala ye ko k'o datugu ka taa Air France y'a fɔ cogo min u y'a bɔ a sira fɛ ten cogo la min ye nin don in ye sa n'o kɛra juin kalo tile 15 u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ k'a bila u kunna ni maa bɛ baara kɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ ko juin kalo tile 30 nata fala ye k'olu bɛ waa wɛrɛ han u ti biye feere yan u ti maa ka biye ko ɲɛnabɔ yan u ka jabalanbiya fana bɛna datugu ka taa n'u yɛrɛ kɔsɔ Amdalayi Ase u bɛ taa n'u yɛrɛ ye maa minnu bɛ sa n'o olu ye mobiliba bolilaw ye n'u tun y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛna baara bila ko Bamako Keɲeba sira ko n'o ma dilan Bamako Kajana n'o ma dilan min ye Bamako ni Kayi ye ko n'o ma dilan su in na u ye bataki caman ko min ye grève ye ko a bɔra a ma pewu u ka ɲɛmaa n'o o ye Musa Bagayogo ye ale ye laseli min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Mali chauffeur bɛɛ lajɛlen fo ka taa dɔgɔkun tɛmɛnlenw kɔnɔna na an tun ye baara ɲɔngiri kuma dɔ fɔ min kan ka bɛn kalo tile 20 ma donc o taabolo kan an ni an ka ministère so sigira an kumana fɛn fɛn da ka bɛ se ka don transport kumana Mali nin kɔnɔna na an n'o bɛɛ sigira ka se ka hakili falen kɛ fo ka taa se entreprise minnu kan ka se ka baara nin waleya ayiwa an ye layidu yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ taa baara ninnu daminɛ ayiwa baara ninnu daminɛlen ma kɛ kuma ye ten fɛnɛ k'a to parce que an y'a yɔrɔw ye baara k'a fɔ ko baaraw daminɛna donc n bɛ laɲini min kɛ bi o y'a ye baara ɲɔgɔn min tun fɔra an fɛ ka bɛn ni kalo tile 20 ye an y'a wuli donc a wulilen pour que an ka se ka sigi ka kumaw lataa ɲɛ ayiwa transport kɔnɔna na minnu yɛrɛ cɛsirilen na bila a ko la kosɛbɛ n'o ye conseil malien de transporteur routier ye fo ka taa se CMC ma an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bɛɛ lajɛlen ye ka se acteur de transport bɛɛ lajɛlen ma donc n bɛ se ka min fɔ kuma na o ye nin ye faamuyali ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Bi sɔgɔmada in na citerne 7 96 o solila ka don Bamakɔ wolomasiri tabaw olu nana n'a ye a nana nɔgɔni fɛ cogo min na min ye sigimakɛ koyi marabolo minnu ni olu mago bɛ taji la nin waati la ni degun b'u la u ye taji bila ka taa ye Motikaw k'olu ta sera a seyɔrɔ la ka ban DGCC maaw ka kibaruyaw la u y'a yira sa ko min ye citerne damadɔ ye o kɔni bilara ka taa Motikaw olu fɛ yen yaasa cogo min na degun bɛ Motikaw kan u bɛ se ka ban cogo min citerne ninnu ta kun ye min ye sa o ye Moti yɛrɛ kɔnɔna bi tajiko gɛlɛya min bɛ yen mago min bɛ maaw la yaasa dɔ bɛ se ka bɔ o degun na cogo min na Moti n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu de y'o baara kɛ Kayikaw ka boulangerie tigiw fala ye u y'a yira sa ko ka gouvernement fo k'a waleɲuman dɔn baara min n'olu kun ye laɲini kɛ sa k'a yira k'a fɔ k'u bɛna baara bila pewu ko sabula farni mugu tɛ u bolo ko gouvernement y'u jaabi Isa Bakari Bacili
ni ale bɛ Gajaga TV la ale ye min sɔrɔ ko la an ka jɛ k'o filɛ. Kayi boulangeriw olu tun y'u jɔrɔ n'a jira ka kɛɲɛ ni farni hakɛ mun tun bɛ u bolo o tun dɔgɔya kosɛbɛ nka bi u ka wele kan o lamɛnna o kɛra u bolo nisɔndiya ko ye. An ye weleweleda kɛ ka se an ka chambre la ka weleweleda kɛ o farni nɔfɛ chambre fana kɛra an ɲɛ ye ka se faamaw ma o faamaw fana ka farni wuli ka ɛseke ka farni wuli ka sɔrɔsiw dɔw kan sira n'a gɛlɛya la ka na farni di anw ma nin ye koba ye komi n'a sɔrɔ a b'a to an bɛ danaya da an ka faamaw kan a b'a to an bɛ da an yɛrɛ fana la sabula an ye kuma fɔ u ma an jaabi ni kuma ye de u y'an jaabi ni baara de donc an bɛ faamaw ka lasigidenw minnu fana bɛ Kayi yan an b'u bɛɛ fo kabi don min na an ye weleweleda kɛ fo bi u ka telefɔniw ma jɔ u b'an wele u bɛ kibaruyaw ta u bɛ baaraw nɔgɔya an bolo villageois bɛ foli kɛ villageois bɛ chambre fo u bɛ doyens fo u bɛ DGC fo u bɛ an ka autorités yɛrɛ fo ani an ka sɔrɔsiw minnu de wuli ka jɔ kɛ fo nin farni ka se an ma bi. Délégation régionale de la chambre de commerce olu yɛrɛ ye u cɛsiri nin ko in na kosɛbɛ. Depuis don min boulanger y'u organiser ka na chambre de commerce la ka laɲini ɲini an fɛ k'a fɔ fɛn b'u fɛ k'a fɔ an ye an y'u reçoit u y'a yira an na k'a fɔ vraiment inquiétude dɔ b'u la o ye mun ye farine min b'u bolo a bɛ fɛ ka dɔgɔya donc ni wuli ka jɔ ma kɛ a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye an y'a yir'u la u k'u hakili sigi min b'u bolo u k'a baara ka ɲɛ Kayikaw kana dɛsɛ buru la ni Ala sɔnna ma an bɛ kuma lase a seyɔrɔ la a y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Elhaji Seydou Nourou Niang ye ale yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ a bɛ ci dɔw la yen donc immédiatement an tilara rencontre la an ye ci las'a ma a ko an ka hakili sigi ni Ala sɔnna farine ko gɛlɛya tɛ kɛ Kayi u k'an ka fɛn fɛn kɛ u b'a kɛ donc a n'a a ka président le président national Maju Sempara u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se u fana kan ka lase yɔrɔ min na an b'an ka ministère de commerce fo an b'u fo u ka hakilima n'u ka wuli ka jɔ la donc u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni DRCC Kayi DRCC le direction concurrence de la commerce Bayo vraiment il a été à notre côté donc an kɔni information lase donc a ma tɛmɛ tile fila kan président y'an wele ko a ko vraiment an ka hakili lasigi camion bɛna wuli ni Ala sɔnna ma u b'a escorter ka na Kayi donc a teliyara anw yɛrɛ an bolo kojugu boulanger yɛrɛ ma sigi n'a ye ko nin wagati a bɛ kɛ sisan o camion de donna o farine min fana nana alhamdulilayi pénurie yɛrɛ tun tɛ yen hakili waso de tun bɛ yen mais alhamdulilayi ni nalen filɛ fara min kan an bɛ se k'an da ka sunɔgɔ Kayikaw k'a dɔn k'a fɔ problème foyi tɛ yen mais Ala sɔnna ma farine b'a cogo la Kayi fɛn ma fara prix kan fɛn ma bɔ buru yɛrɛ fana bonya la donc u k'u hakili latigɛ an k'an ka autorité fo an k'an ka transition accompagner an k'an ka faamaw fo. Ɲɛmaw kɛlen don ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun b'a to farine o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka caya. An ye camion caman sɔrɔ nin kalo tile 15 o camion caman min nana an ye o kunbɛn yan direction yɛrɛ la ani chambre de commerce mɔgɔw tun bɛ kunbɛnli la ani boulangerie mɔgɔw fana tun bɛ kunbɛnli la ani service dɔw donc an y'o baara kɛ nisɔndiya la kosɛbɛ. Donc ni farine stock sera niveau dɔ la ou bien n'a fɔra k'a tɛ yen a bɛ mɔgɔw lasiran donc k'a ye k'a fɔ ko an ye an ka haminako fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye ani u ye a jaabi vraiment a nisɔndiya bonyana an ma kosɛbɛ tun ma sigi n'a ye k'a fɔ k'an b'a sɔrɔ teliya la nin cogoya la nka a sera an ma nin cogoya la vraiment ani k'a fɔ ko vraiment u hakili bɛ an na kosɛbɛ n'an ye ci min fɔ u ye ani ka jamana kɔnɔdenw ka hami fɔ u ye en tout cas u b'an jaabi a waati la stock dira jagokɛlaw ma u taara n'a ye u ka magasin na ka taa jigi boulangeriw bɛɛ bɛ se ka taa sanni kɛ Kayi boulangerie dama tɛ boulangerie fɛn o fɛn bɛ Kayi région kɔnɔ ka kɛ cercle wɛrɛ ye u bɛ se ka na sanni kɛ Kayi région na pour que ka se k'u ka boulangeriw bila baara la u ka baara kɛ. Kayi yan nɔ maaw kana jɔrɔ fɛn tɛna fara buru sɔngɔ ka farine caman o bɛ yen nɔ. Isa Bakari Bacili an b'i fo Gajaga TV ale kɔnɔna na Kayikaw fɛ min ye buruko ye ko a tɛna kɛ gɛlɛya ye Kayi kɔnɔna na don kɛrɛnkɛrɛnlen min sigilen don sen kan sa maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila o baara bɛ ka kɛ nin waati in na Korokaw fɛ yen baɲumankɛtɔnw ni dɛmɛtɔnw olu faralen don ɲɔgɔn kan
dɔn a kan ka ɲɛnamaya sini nka korokaw olu y'u ta kɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ a yira sa k'a fɔ ko min ye maa caman de bolila ka bɔ burukinakaw fɛ yen kɛlɛ degun kɔnɔna na ka n'u yɛrɛ sɔrɔ mali kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ a dɔw kɔni bɛ ka segin bi baɲangara ale kɔni falen don kosɛbɛ koro fana falen dɔw y'u sigiyɔrɔ bila pewu n'o y'a sɔrɔ u na waati u tun ye maa 4,257 ye bibi na 3,336 o de ye u ye o sɔrɔla mun fɛ sa juin kalo tile fila tɛmɛnen min ye dɔw ye olu y'u sen b'o kɔnɔkɔrɔ ka mali fan wɛrɛw magɛn moti b'o la bankasi b'o la sikaso bɛ o la o n'a ta bɛɛ fana dɔw fana sera ka segin ka taa u nɔ na burukinakaw yɛrɛ fɛ yen nka degun bɛ hali bi o la sa welewelemada dalen don sa yaasa mɔgɔ bɛ se ka ninnu dɛmɛ cogo min na ni ji ale ni balo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mohamed Lamine Toure ni ale yɛrɛ ye dɛmɛ in sigili sen kan ko ye sa ale kɔni bɛ ka welewelema kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na Yorodi Sahel kaw fɛ yen ji ale ni waati yɛlɛma ni lakana ni bɛn ni kelenya o ka sabati Mali ni a dancɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Senegali ale ni Moritani o kɛlen don jɛrɛ belebeleba ye jɛrɛ belebeleba min kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan o la sa Mali Senegal Moritani u dancɛw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ sa jɛnsɛrɛgɛ naani tɔ min bɛ yen n'o kan ka bɛn ni kelenya sinsin ale kɔni ye nin fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan sa yaasa dugudenw yɛrɛ u se cogo min na ka cɛfɔ ni kanbɛn sigi sen kan lakana ani u yɛrɛ ka sigidaw bɛ se ka kisi cogo min na Gawokaw fɛ yen sa jɛnsɛrɛgɛ naani tɔgɔla don min bɛ yen n'o ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu tɔgɔla don ye Gawokaw y'o ɲɛnamaya bi u ka place de l'indépendance la maa mafalen caman nana kɛnɛ kan min ye bonyamasegin ye k'olu kumaw kɛ dɛmɛ bɛ se ka taa cogo min na ka di maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ni degun y'u sɔrɔ ka se ka dɛmɛ ta ka don olu ma o dɛmɛ ka don bɛrɛ kɔnɔna na ale in sa a bɛ tali kɛ jɛnsɛrɛgɛ naani tɔgɔla don min bɛ sigi maa ninnu tɔgɔla n'o ye sini yɛrɛ ye o la san dulata fana yera a ko la maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ale ni maa minnu bɛ n'olu ye baɲumankɛ tɔgɔla ani dɛmɛtɔnw tɔgɔla Tumutukaw ka sɛnɛkɛlaw ka tɔnjɛkuluba ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Aruna B Sise u ye ale de sugandi kalata in a kɛra kunungo alamisa juin kalo tile 18 préfet ale yɛrɛ tun bɛ yen min ye Sise sa ale kɔni bɛ jɛkulu min kunna ni waati na o ɲɛmaa danga o ye Zenabu Wallet Mohamed ye o ye première vice présidente ye min ye Umar Aliji ye ale deuxième vice présidente ye deuxième vice président ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra préfet yɛrɛ ɲɛna sa ninnu kɔni bɛ ka labɛn kɛ sabula min ye APK mun ye ale ɲɛmaayasoba falenni kan ka kɛ bolofara minnu bɛ nin waati na sa olu de bɛ ka kala ta u ka marabolo kɔnɔna na ka se ka ɲɛmaaya ɲini sangaw minnu bɛ yen n'olu bɛ lɛladon kɛ olu fɛ fala ye sefa wari 5,000,000 o taara ka d'olu ma Suisikaw ka dɛmɛjɛkulu fɛ muso minnu bɛ yen n'olu bɛ lɛmara kɛ Kayikaw fɛ sa yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na Elveta Siko k'a y'a ye k'a fɔ ko muso minnu bɛ nin baara ninnu kɛ u fana b'u ka sɔrɔ kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na o la sa lɛɛrɛ minnu kɛra baara kɛra cogo min fɛ sango ani ɲinanta u y'olu kimɛli kɛ min ye sefa wari kɔni 5,000,000 o taara ka d'u ma k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ yaasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na Nagakara maraw olu marali ko ta na sira fɛ n'u ka musaka ko ta na sira fɛ sa Gundam Bafulabe ani Kucala ni olu merilakaw ka musaka ko ta ka jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye sɔrɔw tɛ kelen ye marabolo olu kɔnɔna na san 2025 jaabi minnu sɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa i b'a ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ min ye Bafulabe komini kɔnɔna na olu kɔni kun y'a yira sa k'a fɔ ko u kan ka baara kɛ ni min ye sa o kun ye sefa wari 1,153,000 ye min ye musaka min sera ka sɔrɔ kɛra 129 ye o la sa 100 saradala 84 o de sera ka sɔrɔ o waati kelen na sa ni ye Bafulabe yɛrɛ ta ka jateminɛ u ye jatew bɛɛ lajɛlen dan ka ban min na sa o ye o ye o fan dɔ in fana fɛ sa ni ye mara kɛcogo wɛrɛ fana ta ka jateminɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ sa min ye san musaka min bɛɛ lajɛlen kun kan ka sigi sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucalakaw fɛ fala ye o tun ye sefa wari miliyari 1 ani buruburu 651 ye min y'o jɛ sa o kɛra 20,26 ye musaka ninnu caman donna min na sa Kucalakaw fɛ 100 saradala 62 u y'a yira sa ko olu yɛrɛ kun ka baaraw kan ka kɛ ni mun ye lajɛw kun kan ka kɛ ni min ye ani baarabaw kun kan ka kɛ ni min ye mairie ale sera ka miliyari 10 ale kun kan ka o de ɲini nka min ye miliyari 7 n'a kunkanfɛn ye u y'o de sɔrɔ ka baara kɛ ni o ye hukumu kɔnɔna na yiriwali ta na sira fɛ ale ni marakamabɔli ta na sira fɛ marabolo minnu bɛ u fɛ n'olu kɔni bɛ ka TDRL sara kosɛbɛ Dereso olu de bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ 100 saradala olu ta kɔni kɛra 114 ye Bongoro olu ta ye 100 saradala 100 ye olu b'u ka TDRL sara ka ɲɛ douane ɲɛmaa k'a b'a fɛ ka falen don baara la fala ye kalo 6 baara talen kɔfɛ min ye inspecteur général de douane Cheikhna Amala Jalo ye a ko sa ko fo ka nin kura fiyɛ douane na baara kalo 6 jateminɛliw la
maaw ye cɛsiri ni baara minnu kɛ a ka ka bi hakilina ni miirinaba min bɛ a la ni jamana ɲɛmaaw y'a bila ko mun kunna minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o ye Aluseni Sanu ye a k'o yɛlɛma k'o kɛ waleya ye waleya min b'a to sa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ douanelakaw kɔni bɛɛ lajɛlen jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma kabini inspecteur nana baara la k'a yira sa k'a fɔ nin waati na nimisi wasa bɛ a la nka yɔrɔ dɔw bɛ yen majɛ mun bɛ olu la ka kɛ n'a ka kuntilenna n'a ka miirina ye u bɛna segin ka olu tilen maa minnu fana bɛ yen ni jɔyɔrɔw bɛ olu bolo bi n'olu kan ka se ka sinsin olu na dɛmɛ cogoya la minnu bɛ yen ni degun bɛ olu ta la ni kura na fiyɛ olu ka yɔrɔw la douane bolofara caman bɛ yen bi maa caman sigilen don ka yɛlɛma minnu kɔnɔ ani falen minnu bɛ yen yaasa ka se ka douane yɛrɛ ka musakaw la don a don cogo la jaabi ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min i n'a fɔ inspecteur général de douane Amadu Konate y'a bila cogo min na ni tɛmɛma ko ka jigi kana kɛ o jukɔrɔ sɔrɔ ko ta na sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bila jamana wagane kɔnɔ min ye inspecteur général de douane Amadu Konate baara kɛ ka se yɔrɔ min na Sekina Amala Mayiga Amala Jalo ale fana b'a fɛ ka kɛ ka tɛmɛ o la sa ɲinan san in daminɛ na sa ale yɛrɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a ye i da don la k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i n'a fɔ minisiri y'a f'u ɲɛna cogo min na yuruguyurugu ni dunko juguya k'o kɛlɛ min ye minɛnw donko juguya ye jamana kɔnɔ k'o kɛlɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka to sɔrɔ bɛ se ka kɛ u ka se ka sigi sen kan lakanabaliya ani min ye douanelakaw yɛrɛ ka lakanaw yɛlɛmaba minnu bɛ yen sa n'olu bɛna to douane yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ dɔ fara a ka tunɔ kan k'olu bɛɛ lajɛlen ladɔnniya bɛɛ ka bɔ o kalama a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin fɛɛrɛ minnu filɛ nin ye ni bɛɛ sɔnna nin ma n'u sɔnna ka sigi sen kelen kan ni ala sɔnna ma douane bɛ min ɲini a bɛ tɛmɛ o la o de y'ale yɛrɛ fana ka laɲini wa a b'a dɔn fana k'a fɔ ko douane bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don yaasa u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ maa tɛmɛnenw olu sera ka baara kɛ cogo min na fala ye kɔkan kibaruyaw o bɛna n'an ka baabu kuncɛ bi su in na kɔnɔwarikaw olu fɛ yen min ye Kɔnɔwari ale ni Gana olu farala ɲɔgɔn kan sa ko Kakawo a feere cogo kura Alassane Dramane Ouattara ale ni John Dramane Mahama olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na diɲɛ sugu ko ta na sira fɛ Kakawo feereli cogo ɲuman na Côte d'Ivoire ale ni Gana bɛnnaw kan Senegalikaw fɛ yen sa a yirala k'a fɔ nin waati na kabini gouvernement kura sigira Fala ye bɔnforola kuma bɛ ta ka ɲɛsin minisiriw ma a laban kɛra min sa minisiri min farikolo ɲɛnajɛ kunna kabi Senegal kɔni dasira maaw tɛ k'ale to yen koyi min ye dajukɔrɔ kumaw ye tɛnɛgelimaliw b'olu ta ka ɲɛsin a ma o la sa min ye premier ministre kɔrɔ ye n'o ye Aminata Toure ye a ma ɲɛ min kɔ o yɛrɛ bɔra ka a senkɔrɔma don n'o han ko maaw ka fara a la u ka fara a la bi u ka fara a la sini ko bɛ n'a a waati don min ye République démocratique du Congo maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ kalo 6 min ye laɲini ye n'o u y'o kɛ sa u ka dugukɔrɔ nafaw bɛ se k'u nafa cogo min na kɛmɛ sira da la sa gouvernement ko min ye maa minnu bɛ ka dugukɔrɔ nafaw bɔ u fɛ yen Fala ye k'u ka duuru bila jamanadenw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ o baaraw la n'o ye société baw ye k'u b'u hakili jagabɔ baarakɛla minnu bɛ yen olu ko hakili jagabɔ t'a la dɛ gouvernement ye fɛɛrɛ ta a ka lawaleya joona yaasa jamanadenw fana bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ cogo min na dugukɔrɔ nafa la Zimbabwekaw fɛ yen u ka wasabulon dugumada min bɛ yen ale ye sariya kura dɔ ta sa sariya kura min na to sa masakɛ kɔni ale ka masakɛya wale waati o bɛ bɔ san 5 la ka na yɛrɛ sɔrɔ san 7 la sɛbɛn min talen filɛ nin u fɛ nin ye ni u taara n'a ye ka sanfɛ wasabulon na n'olu sɔnna a ma min ye bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ yen bi n'o bɛ fanga la Fala ye ale ka jama ka ca o m'a kɛ dɔrɔn jamanakuntigi a na to fanga la fo san 2030 san k'a sɔrɔ a kun kan ka bɔ fanga la san 2028 san 2 o bɛ fara a kan k'a to san 5 la k'a sɔrɔ kalama t'a ye farafina démocratie tɛ de o ma se ka taa mankan wɛrɛ labɛn Sinikaw fɛ yen san 2021 ka na san 2025 la Sini y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan Fala ye kalanko ta nasira fɛ min ye kalanbolo 102 ani 200 ye k'u kun y'o sigi sen kan k'u bɛna min ye 100 ani 200 k'u bɛna o bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu ka na ni miiriya kuraw ye kalan taabolo kuraw ye yaasa cogo min na i tilara kalan na i ka baara daminɛ kuma caman tɛ min na k'u bɛna falen yɛrɛ de pewu kalan a ka kɛ sababu ye i bɛ se ka baara kɛ nɔgɔnin fɛ cogo min na kuma tɛ bɔlɔlɔ siraw olu yakubalen don Sinikaw fɛ yen o la sa 100 sirada la maa mun bɛna baara sɔrɔ u fɛ u bɛ taa bɛn maa 30 ma k'o bɛ dɔ bɔ baarakɛbaliya la u ka jamana ale kɔnɔna na États-Unis ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamana ale bɛna na i sen bɔ nanzarala jamanaw olu ka sɔrɔdasi ko la kosɛbɛ u y'a yira sa nanzara jamanaw la ko min ye kalo 6 nata in u k'u jija ka kimɛli kɛ
u yɛrɛ k'u jija k'u ka musakaw don u ka sɔrɔdasiw la, k'u ka sɔrɔdasiw lajɔ min ye américain ka maa min bɛ ni ale ka wolomasiri ta ka ɲɛmaa Peter Egest ale kɔni y'a yira sa barosigi dɔ senfɛ Bruxelles kaw fɛ yen ko Amérique tɛ se ka kɛ diɲɛ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛbaa ye tuguni k'a b'a ɲini nanzarala jamanaw fɛ ani Canada kaw musaka mun b'u bolo k'u yɛrɛ k'u ka musaka don u ka sɔrɔdasiw la u k'u ka lakana sabati ko n'o tɛ ko dɔ kɛra États-Unis ale sɛgɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ an b'a kuncɛ n'o ye Coupe du Monde fala ye Côte d'Ivoire kan k'a ka ndolata filanan kɛ sini u ni Allemagne a kun yirala k'a fɔ sa ko Côte d'Ivoire ka ndolatila min bɛ yen n'o kun tɛ se ka taga Canada kaw fɛ sabula ndolata in kan ka kɛ Canada ko sɔn kɛra a ma ko a ka taa han min ye u ka fédération maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan sɔrɔla Eli Wayi ko a bɛ se ka jouer nin waati in na su in na fana ndolatanw daminɛna bi tile ta États-Unis ni Australie kun bɛ ɲɔgɔn na anw bɛ don kuma min na a tun bɛ 2 ni 0 n'Ala sɔnna a ma sini an na o jaabiw bɛɛ lajɛlen da o tulo kan k'an ka kanw taa ɲɛ k'an ka kanw sinsin an bɛ se k'an wasa don an ka kanw na cogo min na maa minnu b'o baara la an ka jamana kɔnɔ olu ka ɲɛmaaba n'o ye professeur Ablaye ye an b'ale bisimila sini an ka jɛmukan kɛnɛ kan ka conseil des ministres fana o fana kɛra su in na ni Ala sɔnna a ma jaabi minnu sɔrɔl'o la ani laɲini minnu kɛr'o la sini an n'olu bɛɛ lajɛlen da o tulo kan nɛgɛ kanɲɛ 12 waati Falaye Keyita Kasim Traoré anw de tun bɛ yan su in na k'aw masala a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu